Ambalima chaque Pro TV lageba belajele malikono ani malikokan omunu be kan lagani watina ambe bada fo la se belajele ma dante folimina koni oka bi bamanaka kono foni awati osile bamanaka kono foni amba damene anga jamana konnana kasangani miye mali farniko ambe bukati na fo sisa agele ambe ni watina wala saka seka dansiri o gelawla mali ministry munna ka bara belendo ikaru ka fo jakoko ani izin koma ay izin tiku bismillah laje bala mukera anga jamana faba ere o konnana ka seka bodadi izin tukuma wala sami farni ikaru ka fo abesa ka soko songo damate mediala fo ka tabla mi buruye o songo besa ka jigi jamana fanta anani bela delere konnana ambajira olla ka fo alaje ba kene ka mi mali izin tiku baw fo ka tabla mali jago kala bawma o chama kumbe kene ka chamo ka no sondia anu kan misi wasajira kadira ka fo ko mina ka shen fole mali konnana ko ministry ka wule ka se uluma ka se ka fien bodadi uluma ka fere sigasenga mi be se ka izin tiku ko lafia wala sa farni ka se ka dun ka bo jamana koka kananga jamana konnana wala sa lafia ka se ka do farni konnana sra konnana nga jamana re o konnana o farbe taleke mi farni bi ka gele amido mina fo bibina jago lo fe fo ka tabla izin tiku ira fanfe wajira fo ko ni fe ki karo ka fo kabina ka sabo ka chama bare bo luka dunna farmi na so be se ka jigi anga jamana re o konnana alisa anga jamana kibara nasara konnana ambeta jamana chamancha fanfe mi ikaru ka fo ajira ka fo moti marabolo konnana ko marafentik do ikaru ka fo olup me munu salo kon dabo moti marabolo re konnana fo ka tabla sofala na da fe do bala jele konnana ko mi mafla bonyo ko kulu bonina onina sofara marabolo konnana ka sangani majugu do re konfe amalo dona ka fo mi sofara fo ka tabla moti marabolo fanfe mi ikaru ka fo sika kon kame marama fe jugu matigra ma dola ko munu kame ka munu salo kon dabo fo kara sabu ka dugudo konjene e karu ka fo onno ngane be malikal ka chaw uluko masika buluda onno ka bulukan usenga abada wila ko sabe ka majugu ni konno fengwe ambe karu ka fo okon karla nyona mi e karu ka fo majugu chamo uluko bonena onina o kale fana do mi banja gara ani koro e karu ka fo majugu do ko ma munu salo kon dabo o roko fele konna o roko kele be mi malikal ka chaw ulu fana wila ko no gwe amajira olo ka fo ni tle flyre mi malikal ka chaw uluko mo o kale ka seka majugu ni ko shila tuno ka banga jamana re o konnana sabula mi karu ka fo moti banjagara ani koro mi majugunu ye ikaru ka fo olu ko munu salo kon dabo kasangani anga jamana bi danga muna amajira ola ka fo malik kele kon damne fo kana blabila mi banyagara ani koro fo ka tabla sufara marabulu konnana majugu ikaru ka fo sanga anaka watibe obe bawalta ni kanyeshi chikaloma mina sene kontina sega ke oro ko fulun wonna ami ko tamna fo sisa nga kasangani malik kele ka jo obe ka ferme kon sigisenga o kone la bebele de sigisenga wala sami ikaru ka fo lakana akasega nati moti banyagara ani koro marabulu re o konnana tabla seguya marabolo ere o konnana mali koren fanfe ambita ni wachina ambadira olo ka fo sema chado no ye azawadi mawye ikaru ka fo olu komini ko dafale ni wachina ko ka saboke mi mali gouvernement ko tafa abada ka accordage ni ko bara 65 ki karu ka fo accord mi nakera alger jamana re o konnana no alger faba re ambadira olo ka fo ga sema chado olu ko nadira fo ni wachina ki karu ka fo ko mali kalka cho no ikaru ka fo sorashu o ba fa ka mi ke ikaru ka fo olu kontra de no abada mi ikaru ka fo sema chado o damashu do ko yera ko na kadira ka fo ko somina mali avion na ni karu ka fo na kombe ka munu solo kon dabo mali koran fanfe kasiyala sanfe e karu ka fo ko luka jato ni ko mine ko e fe olu kontena jena abada onno ngene be mali manyamo ko mabla da gre da sabula o ajira ka fo ni watina ko mali e karu ka fo mali kele o anga jamana katina tla abada amma alodona ka fo mi karu ka fo sema chedo ni yayo ko be e kafani yada mina français ko ko deme ngani watina amna ko chena français ko bolo e karu ka fo o ko mino ko dafale ni watina amo karla kadren soro o dafale kadre ka fo olu kon la beleno ne ka sika fo ba ni ko ke mali manyamo yo wala mi beni kela ka sega na jamana re konna amajira olo ka fo ka sega ni mali kalka chon no ya ashimi goita anaka gouvernement ka sano ka gulga joy mi ministre ko be ka kando ko bla anyene watina ka damna berka ani ayro chamana mi mali kalka cho drapeau ko be ka siri ni watina ka sega jira ka fo ko mali du ko bala dele ikaru ka fo o maldun tay ko matina sika bo fan were fe kananga jamana ni katla afana ko fe ko ikaru ka fo ko mi kon chemai abada amal ka fo mi asimi goita anako gouvernement o kone kangardi sema chado makadira ka fo no mako ko be bene kelela o kana o lukasi ka kuma ka fo ko damanta ko damana jamana fla ko na ko jamana kelengo na ko jamana fla ko kake ko efemi kon chemai abada amajira olo ka fo ni wachina sema chado o lukombe ko dafale ni wachina ka saboke mi français kone abora o lu jige koro ka sango ke mali ko français ko se ko gwe ka bo anga jamana re o konna amal ka fo mi sema ni wachina aka kala sema mo
bolo sabula ni waati na tayaro konte o bolo an bɛ waati min na fɔ sisan. An bɛ taa Niger, an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Niger ye, a jirala k'a fɔ min ye dancɛw kɔnɔ sɔgɔlen bɛ nin waati in na, a bɛ i ka dɔn k'a fɔ tile 20 ani tile 3 kun ka bɔ nin waati in na, min ye chauffeur olu kɔni y'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO kɔ k'a lajɛ sabula donni min kɔni bɛ olu kun, dɔw ka donni kɔni bɛ ka tiɲɛ, an bɛ don min na fɔ sisan, an b'a dɔn k'a fɔ min ye Niger fo ka taa bila Nigeria ka na Benin ka na Togo, Côte d'Ivoire dancɛw n'u caman na, min ye i ka dɔn k'a fɔ mobili kɔni bɛ ka jɔ yɔrɔ kɔfɛlen na a tɛna se ka don Niger faaba yɛrɛ kɔni n'o ye Niamey ye, an b'a jira aw la k'a fɔ a jira k'a fɔ ko Mali chauffeur fo ka taa bila Ghana chauffeur ani Nigeria chauffeur i ka dɔn k'a fɔ caman kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka donni kɔni bɛ ka tiɲɛ sabula dɔw ta minɛnw yɛrɛ kɔni bɛ ka toli nin waati in na ka sababu kɛ namasa ani nemuru fo ka taa bila a ɲɔgɔnna caman de ma, an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na a kɔni ka kala nin waati in na Niger nka o bɛɛ la ta Niger ka denw y'a jira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni fɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ hɛrɛ fɛ jɔnya kɔnɔna na k'o ye fɛn olu kɔni tɛna sɔn ma abada, an b'a jira aw la k'a fɔ ko CEDEAO kana dan fɛn wɛrɛ ma dɛ, hali ni CEDEAO kɔni bɛna tasuma bila olu kan i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛna u ka jamana de ka kunna wolo damantan ni Bazoum ma fanga bila i ka dɔn k'a fɔ olu tɛna wulikajɔw ni ka a bila abada, an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye Niger dancɛw kɔni sɔgɔlen bɛ nin waati in na ka sanga ni wulikajɔ ye Niger kɛlɛkɛcɛw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu na fɛɛrɛ sigi sen kan walasa min ye lafiya ani basigi a ka se ka na Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. N'an bɔra Niger an bɛ taa Gabon, an b'a jira aw la k'a fɔ Ali Bongo Ondimba ne ka dɔn k'a fɔ Umaru Bongo denkɛ ye a ye san 14 bɔɲɔgɔnko k'o kɛ fanga na, min ka dɔn k'a fɔ bi sɔgɔmada in na a ka fanga dara gɛlɛya a bolo ka sababu kɛ a ka garde présidentielle olu kɔni ye dan siri Ali Bongo ka fanga na bi, an b'a dɔn k'a fɔ a kɛra dabalibako ye maa caman fɛ sabula mɔgɔw tun ma sigi ni min ye o de kɛra, an b'a jira aw la k'a fɔ samedi don n'o bɛnna i ka dɔn k'a fɔ o tɛ kalo tile 26 ma san 2000 ani san 23 kɔnɔna na, min kalata o kɛra Gabon jamana kɔnɔna na, min ka dɔn k'a fɔ kalata jaabi bolo o y'a jira k'a fɔ ko Ali Bongo n'i y'a jateminɛ 100 o 100 a ye sara cɛ ni 64 ani 4 a n'a kunkanfɛ murumuru 5 bɔɲɔgɔnko o lasera i ka dɔn k'a fɔ Cour suprême fɛ minnu bɛ ka jaabi lakika yɛrɛ kɔni bɔ i ka dɔn k'a fɔ o dilen k'u ka dɔn k'a fɔ mankan tun bɛna kɛ Gabon jamana kɔnɔ n'o ye Libreville faaba ye nka ka sanga n'o ye min ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw olu nana ye k'a fɔ nin ko in a bɛ ka taa danga mun fɛ i ka dɔn k'a fɔ a mankan dan tɛ o nɔngɔn bɛ o ye dan siri Ali Bongo ka fanga na, Ali Bongo ka fanga i ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ ka mana sabanan k'o ɲini Gabon jamana kɔnɔna na min n'a kun ma di maa caman ye caman jira k'a fɔ ko Ali Bongo i ka dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka fanga de kɛ tiɲɛ ko di ye fɛn min kɔni cɛman ye abada, an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Umaru Bongo n'o ye Ali Bongo fakɛ ye a ye san 30 a n'a kunkanfɛ k'o kɛ fanga na a salen kɔfɛ min ye Ali Bongo i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni sigila fanga na ale ye san 14 bɔɲɔgɔnko k'o kɛ fanga na nka bi min i ka dɔn k'a fɔ Gabon kɛlɛkɛcɛw n'o ye garde présidentielle i ka dɔn k'a fɔ o kɔni fanga kɔni dafiri Ali Bongo bolo i ka dɔn k'a fɔ Gabon jamana yɛrɛ o kɔnɔna na o ye assemblée ani ministre i ka dɔn k'a fɔ ka fanga bɛɛ lajɛlen k'a dangolo ci ka dancɛw k'o da sɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ maa tɛ bɔ maa tɛ don Gabon jamana kɔnɔna na Ali Bongo Ondimba a ka fanga kɔni dafirila Gabon kɛlɛkɛcɛw fɛ n'o i ka dɔn k'a fɔ Ali Bongo ka garde présidentielle olu cɛ dɔw olu kɔni dan siri Ali Bongo ka fanga na Gabon jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Russie ani Ukraine maa 2 bɔɲɔgɔnko olu fatura Ukraine jamana kɔnɔna na ka sanga ni Russie ale ye gosili kɔni kɛ bi Ukraine jamana kɔnɔna na maa 2 bɔɲɔgɔnko i ka dɔn k'a fɔ olu kun fatula a jira k'a fɔ ko maa 12 bɔɲɔgɔnko i ka dɔn k'a fɔ olu kun sɛbɛkɔrɔ jogila kosɛbɛ fɛɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ olu ka se ka taa furakɛ labatɛriso la, an b'a jira aw la k'a fɔ halisa min Russie kɔni bɛ ka taa ni kɛlɛ kɔni ye Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na wa fana Russie kɔni bɛ ka sebaya caman de sɔrɔ Ukraine kɛlɛkɛcɛw kan nka o bɛɛ la ta min ye i ka dɔn k'a fɔ Ukraine jamanakuntigi ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔntɛnɛ bolo jigin kɛlɛ in na ko sabula mun olu kɔni bɛna kɛlɛ in kɛ fo ka sebaya sɔrɔ nka o bɛɛ la ta ala ye diɲɛ ma don o don min Russie ale kɔni bɛ gosili kɛ ka se ka maa dama dama k'olu bɔ ni o ni na ka se ka kɛlɛkɛcɛ caman fana k'olu fana bɔ ni o ni na Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Yani ka to an ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ an b'an dɛmɛbagaw fo kosɛbɛ minnu bɛ k'an dɛmɛ jamukan yɛrɛ kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli ta ka ɲɛsin Dolo créateur ma Omar Jara cɛ kelen min n'a ye dolo ɲini k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a filɛ an fɛ Sikaso Lamini Baba la an b'a fɔ ka barikada ani ka waleɲuman dɔn boutique Cheikh Tangara nana fa ka yɔrɔ don an fɛ Bamako suguba kɔnɔna na Umaru Ba Seydou i ka dɔn k'a fɔ ka wele ka moto TVS minɛ la k'i ka original k'a di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la an b'a fɔ ka barikada ani ka waleɲuman dɔn an fɛ Sikaso électronique nouvelle génération
alimami Traoré ka do an fɛ Sikaso autogare la k'a daminɛ panneau batterie fo ka taa bila ampoule ma wa b'o sɔrɔ o bolo sɔngɔ damatɛmɛden la wa fana a minɛnw lakika yɛrɛ fana don karamɔgɔ Dawuda Traoré sira kɔrɔ morikɛ kelen an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani ka barikada ale y'an jamukan yɛrɛ o kɔnɔna na o de kama minnu b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ ka k'an dɛmɛba ye a bɛ se ka weleli kɛ jan dugu ma walasa aw ni anw an ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw gɛrɛsɛgɛ kɛra nin ye an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ